Biye juma dɔ ye Octobre kalo tile 24 san 2025 Bamakɔ News TV jawaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunungo alamisa n'o bɛnna Octobre kalo tile 23 ma san 2025 an ka finitigilakaw ka wulikajɔ dɔ kɔnɔ min bɛ tali kɛ jamana bɛɛ lajɛlen lakanani na. Olu kɔni ye mobili pick-up dɔ o dogolen kɔni ye tu dɔ la Kidali marabolo kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw kɛlen kɔ ka taa wuli bolimafɛn in na. A yirala k'a fɔ tajiw ani maramafɛnw olu tun bɛ bolimafɛn kɔnɔ. An ka état-major général des armées y'a yira k'a fɔ ale ka danaya bɛ an ka cɛdenw kan ka kɛɲɛ ni u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiriw ye. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Lafasatɔn min n'a bɛ an ka jamana citernibolo chauffeur tɔgɔ la, a lafasatɔn in kun ye damakasili sɛbɛn min ladon CNT tɔgɔ la, maa min n'a tɔgɔ ye Abubakar Sidiki Fɔnba. Damakasili sɛbɛn in n'o kun ye walasa Abubakar Sidiki Fɔnba ka nɔ minɛ jamana sariya fɛ. U taara ka t'u ka sɛbɛn labɔ ayiwa k'u yafara. O kunnafoniw dira kunungo alamisa n'o bɛnna Octobre kalo tile 23 ma san 2025. An ka jamana minisiri min ni ale ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛw ani sifinnakaw ka kow kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma, Kasim Fɔnba, ani minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ani ɲɔgɔn dɛmɛ ma, médecin colonel Asaba Jalo Ture, olu bɛ wulikajɔ la. Wulikajɔ min ni o ye bon banali kɛlɛli ye n'an b'a fɔ o ma ko cancer. O kama u bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba labɛn min bɛna kɛ Stade Mamadi Konate la bi juma n'o o bɛ bɛn Octobre kalo tile 24 ma san 2025 lansara waati n'o ye 16h ye. Lasigiden kura 8 olu y'u ka sɛbɛn di an ka jamana ɲɛmaa ma son excellence général d'armée Asimi Goïta Kuluba palais la kunun alamisa n'o bɛnna Octobre kalo tile 23 ma san 2025. Ni lasigiden kura ninnu u bɔra u ka jamanaw la ka na an fɛ yan nɔ walasa ka na bolodi ɲɔgɔnma min bɛ an n'u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o sabati ka ɲɛ. Nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra minisiri ɲɛna, minisiri min ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye. Ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo hukumu kɔnɔna na a bɛ muso 200 bɔ ɲɔgɔn bɔ minnu bɛɛ lajɛlen bɛ cakɛdaw la. Cakɛda minnu ni olu ye prévoyance sociale o musow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la awa i n'a fɔ CMS, l'UNPS, Kanam fo ka taga se ANAM ma. O muso 200 minnu filɛ nin ye olu bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ sɔrɔ minisiriso bolo min ɲɛsinnen don kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ ni den kɛrɛfɛ kɛlɛli ma n'o o minisiri ye colonel major Asaba Jalo Ture ye. An b'a yira aw la k'a fɔ dɛmɛba kɛra musolaka ninnu ye walasa togoya min na u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ. Wa maaw don fɛnɛ degun bɛ minnu kan, maaw don fana banaw bɛ minnu kan u se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ka u ka degun an'u ka banaw tagabu u kan. Dɛmɛ in kɛra o hukumu kɔnɔna de la. An b'a yira aw la k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo an b'a dɔgɔkun 3nan de la nin. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔka kibaruyaw ye. Kunun alamisa n'o o bɛnna Octobre kalo tile 23 ma san 2025 Sudan jamana kan kɛlɛkɛjɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko FSR, Force de soutien rapide, olu ma jɛni u ka pankurunjigiso dayɛlɛli ye. Pankurunjigiso min n'a datugulen don a bɛ san 2 bɔ bi Khartoum. Kabini a dayɛli kofɔra u ye mugujugu bila ni ka fili pankurunjigiso in ma walasa ka se ka pankurunjigiso in dayɛlɛli bali. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ pankuru fɔlɔ yɛrɛ o jiginna pankurunjigi kɛnɛ in kan arabadon n'o bɛnna Octobre kalo tile 22 ma. Nka kunnafoni wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu ye a jira k'a fɔ ni jɛkulu min filɛ nin ye n'o ye kɛlɛkɛjɛkulu in ye FSR ko kabini tarata u ye mugujugu fili daminɛ pankurunjigi kɛnɛ in ma walasa ka se ka pankurunjigi kɛnɛ dayɛlɛ in bali. Ni de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.